إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي من حديث كعب بن مالك الأنصاري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جيبان جائعان أرسلا في الغنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والصرف لدينه. هذا الحديث الشريف صرحه الحافظ ابن رجب في رسالة لطيفة بعنوان جم المال والجاه. أمبي على التنو أمبا يا فدلي أمبي أنيني على في أكان كشي كبان يركون تورو منان كبارا جمو نيالاي جوم من كندا ودي كندا بغاي نيالاي جوم من كندا ودي كندرا مغوتي سورو من بو فيلي نيالاي جوم من فيليفانا مغوتي سورو من بو كندا. ambe sereya masite minni batochi ala makka kani ala kerempewute jonyogonte alala ambe sereya muhammadu alaka jondo alaka chidendo kisini nema baka anaka dunkewu anaka sebawu alaku kisi min kacha kosobe no temena kaboye al-imamu ahmad aye hadisa do mafula kam musnadi kono hadisa imbe turumiji kono hadisa Ka'b bin Malik al-Ansari Ka'b bin Malik madinan kado wode hadisa mafula kabo chiden bolo ako chiden ko ko suruku kungo to fula ube kungo kono nala kungo kono femmimbe nabe bawu mina kosobe ciden ko niyu ulu fula kungo to nuyu ci kata bawore mi mogo shite bawu koroye sufela do fana ciden ko ni suruku fula ube nin kungo kono fen fula min fula ninye ube ba nunun cinya cogo koni hadamade fana ni ko ibe na folo de kanu ka korota ani joyoro kanu kon na folo kanu ani korota ni joyoro kanu ku be hadamade ka dina cinya ka teme suruku kungo to fula be ba cinya cogo mi balmani hadisa min fulani nye al-Hafiz ibn Rajab ayanni hadisa sarahu irisala dokono aye irisala yintogo wele ko jammul mali wal jahi. ibn Rajab ayanni hadisa sarahu kitabu kono kitabu inkanyi ka muraja ko nafolo lagosili ani joyoro kanu lagosili aya kitabu in togoda odela foyte kitabu in kono ninni hadisa kelen sarahute balman ni hadisa baye ni hadisa ye misaliya baye misaliya mi
nyitire nya amisali ya fo anye ko kungo kono femmi be badu na be bamina ko o kungo kono fe a kungo to fula nu yu ci ba worema mogote sufelala ku be baw faga cogomi ku du cogomi ku tinya cogomi koni mogo fana kode ne kan nafolo de kanu nka kortani joyoro kanu ika dina be tinya kateme oka balma ni misali ya ba mi fule ninye ni nyayira na ko hadama de be isra nafolo kanu siranye joyoro kanu siranye nimbe mogol la sira nafolo kanu nye nimbe mogol la sira joyoro ni korta kanuma balma uminye nafolo kanu doni ke bawu ya tila ibuna rajaba ya tila kay risala in kono tila yoro mafula ka nafolo kanu kosobe ka nyini kosobe ka nyini chogonda nyini chogo munu nyini chogo dagara eye nafolo nyini ola ka nyini ni segeye ani geleya ani degu ka tama jaunke nafolo in kama ka do tama wula tama munu nyereye danje ika nyanama yala ka yele nan ka fewunan nafolo nyini ne kama yele nan ka few munu nye danje ima ika nyanama yala ki ka wakati nyuma umbe chinya nafolo nyini ne kama me iya nyini sira daga lende la de me ifana ya kanu kojugu ka nafolo fara nyogon ka nafolo mi akacha etadu eba fara nyogon ka mogo werede akorosili be eka yomal qiyamah do ibake kanire sega imbeke ka nafolo fara nyogon ka to yi kofe mogo ba chieta yi kofe mogo minti tanu yere ibe nafolo fara nyogon ka ninchogola kata lagara kata masa segere ni wote ujura kiyeye nafolo nyini chogola balmo ninye nafolo nyini chogo doye doni ke bawo ibn rajaba nafolo nyini chogo do fule ninye ka kanu kosobe ka nyini kosobe sira daga lembela ka degunta nofe ka segen ka nofe ka do danse wula a nofe ki ka wakati cinya a nofe ka fara nyogon ka mogo were wuye ka fara nyogon ka mogo ye minti tanu kata masa segere minte ujura siddima ye ninye nafolo nyini chogo doye nafolo ni chogo kanu chogo a kanu chogo ya fulana nafolo kanu mi ni o fana ye nafolo kanu ka teme folo taka folo koni ya kanu kosobe ka nyini chogo ya bela me akoni ya nyini ni halala siradeka me fulana ale kan nafolo kanu ko jugu aye nafolo nyini chogo bela hari nyini chogo minye haramu hari nyini chogo minta daga ye aye nafolo nyini o chogo la ni nafolo kanu fana ka gele o ka jugu ka teme folo taka ni tado togo ye ko asufu ni ala ko qur'ana kono wa man yuqasuha nafsihi fa ulaika humul muflihun ala ko ni mo min ni ala yitanga ikan ni nafolo kanu ko juguma ko ulutigi la mogo ulude ganye bagaye ulude ni yoro soro bagawe ni ala ye mo min ninkisi ikan nafolo kanu ko juguma aw ni nafolo kanu ko jugumi fulo ninye chide nya na Abdullah ibn Umar ka hadisala ako wa iyyakum wasuha fa inna ma ahlaka man kana qablakum bisuhi amarahum bil bughli fa baghilu wa amarahu bil qatiyati fa qataw wa amarahu bil fujuri fa fajaru Abdullah ibn Umar ka hadisa min fulaniye chiden ko bawma aya yire kolosi na folo kanu ko juguma na folo kanu ko jugu
mogo halakira awunye munyu halaki nafolo kanu ko jugu nafolo kanu ko jugu yunya mariya ku ka bagilu yake ibagulu yara nafolo kanu ko jugu yunya mariya ku ka sinji tige uye sinji tige nafolo kanu ko jugu yunya mariya ku ka fajiri yake uye fajiri yake nafolo min ni yakanu ko juga be nyini sira jugu bela otigila mugo be yenni aya ni hadisa de la don ke ko sofu ye munye kan nafolo kanu ko jugu ka nyini ni chogola nyini chogo min daga lente asoro len ko fe fana akan ka do yoro mi fana ka kumantiya ate do o yorola sofu ye ninde donc mbalimo nafolo kanu ko jugumi ni abe hadisa yin kono adoye nununye fulana nyema ya kanu korota kanu joyoro kanu hadisa amo fulana afan fulana yode nyema ya kanu fana ani korota kanu ani joyoro kanu ani tanuni nyini kanu wani onyini ni o fana ka jugu katemi hari nafolo kanu ka o ba tigi halaki yere do yoro kanu ni nyema ya kanu o be hada made halaki yere kateme nafolo kanu yere ka aw nin jo yoro kanu fana ani nyema ya kanu korota kanu afana tilale no buna rajaba ya afana tila kata tila yoro mafula afolo ka jinya jo yoro kanu nkake nyemaye nkake masake nkake ewani yoro kuntigiye jinya nyemayo ani jinya jo yoro ka ulu kanu ka ulu nyini ulu kanu ni unyini ni mbalima halaki do de ube hada madin sama kata ko bela parce que nafolo yere be do nyemaya nyini la nafolo yere be do jo yoro nyini ibe nafolo yere financier pour ka jo yoro soro pour ka togo soro pour ka nyemaya soro am mo ye nyemaya ko kanu ka joyoro kanu o be ke sababu ebe fere bedeke ego nyemaya no joyoro ibo soro chogome mo bitano oka ko ideme oka ibo tigide kanu mo titano oka ki deme oka ibo tigi juguya ka koneya ibe fere bedeke ka tora lashe otigima awa joyoro kanu jiya joyoro kanu korota kanu ani titiri kanu ni o beke sababe ka do hada madenyi hari e walla gara ka herace jiya yo joyoro kanu manyide togo kanu titiri kanu amanyide abeke sababe ka do hari hada madenyi la gara herace o de lay munye qala ta'ala تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين على القرآن كنو أقول لا غركسو نندي من أرجنة ni ala be lagara soy ni ala be arjanna ke mugode la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada mo munun te korotan nyini dugu koloka wote tinyali nyini dugu koloka ni ala be lagara soke ulude ko laban ko nyuma abedi ala nya sirenya bagode ma ni aya kono ala mafo ni mo mi jiya korotan nyini ye jiya togo nyini ye jiya joyoro nyini lagara so wote kiye o mafode ni mo mi nya soro o mafode akuni ya la nyini de dor hari ni masoro tilka darul akhiratu naj'alha lil ladina la yuriduna uluwa fil ard wala fasada mo munun ta la nyini yere nka korota soro dugu koloka mo munun ta la nyini nka cieli ke dugu koloka la gara so beke ulude mais ni minye jiya korotal la nyini do iya kanu do iya nyini do hari ni ma soro awa akanu ana nyini ni ana la nyini obese ka do ini la gara so ceyere wala hada madenki yere koloside
aw mbalimo jinya korta kanu min fulani nye akacha mugo iba nyini de iba kanu de alate ebbe sababa ma kono wana na Abdurrahman ibn Samurata ka hadisa kono ciden ko mallati salli imarata fa in ututiha anil masailati ukilita ilayha wa in ututiha an khairi masailati uyinati alayha ciden ko Abdurrahman ibn Salama ma akonye maya kana kanu ka nyini de ni nyema ya nyini adiri mayika nyini ni de ka ala ba to ibolo yede me ni emal nyema ya nyini ala yere de ya taka dima ema nyini ala bidde mala wala nyema ya kanuna nyini ni hada madenki yere kolosama awo ni nye korta choko foloye ki yere korta ka korta nyini ka joyoro kanin ka joyoro nyini jinya joyoro ani jinya korota awo ciden ko be hada madenka dina ciade ni nya choko ya foloye korota nyini ni choko ya fulanna ka korota ni joyoro nyini mogo kani dina togoye ani doni ani jinya bani nka mogo sampela soro ni dina e nka mogo sampela soro ni nka doni e nka mogo sampela soro ni nka alaya siranya e ni mogo min ka doni o fana nyini ani ki bajiala ani ka jinya bara e ka dina bara o ke pour ka mogo sampela de soro ka korota soro mogo ka o fana ka jogo hari mogo min be jinya nyema ya nyini parce que doni munu fule ni nye bara nyuma munu fule ni nye bato munu fule ni nye ulu kanka ke lagara de kama ulu dabora lagara de kama mogo kana ulu nyini ka ulu ke ko ibe jinya joyoro nyini nuye wadi yato doni nyini na uti kiyen ni tila hadisa wala kata tila yoro mafla mogo dobe doni nyini puru jinya nafa soro likama nka jinya togo soro naye nka jinya nyema ya soro naye nka jinya majamu soro naye nka jinya tanuni soro naye mogo dobe doni nyini ninkama nintigi chiden ko nintigi de ma ako man ta'allama ilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamahu illa liyushiba bihi arda min ad-dunya lam yajid arafa al-jannati yawm al-qiyamah yani riyaha chiden ko nim won mi doni nyini min doni mi na be nyini ala jati de kama me ema nyini fuy kama fuy ka jian nafa do soro naye nka togo soro nka joyoro soro nka tanuni soro nka mogo ka borola fewu soro eye doni nyini ni ninde jian nafa do nyini ni kama chiden ko arjanna kasa ita soro inu na qiyama arjanna kasa ita soro inu na yawmal qiyama do mogo be doni nyini jian joyoro ni jian nafa ni jian anterew de kama arjanna kasa ita soro inu na qiyama walmo jiya joyoro doni be nyini anyini chogo fulana ka doni nyini purun ka doni ke baga to sanfela soro nka be sanfela soro nka ke be nyema ye doni la doni nyini chogo kalite fulana yo oye anko nyini chogo kalite folo ka doni nyini pur ka jiya nafa soro naye chida nyon ni foni mogo mo la nyini kera o yar janna ka sayta soro inu na qiyama ini ka doni nyini chogo fulana ka doni nyini puru nka doni ke baga to sanfela soro ukafo karasade kalandendo katema beka karasade bese kumala katema beka karasade be seranya katema beka karasade be ewa bajiala katema beka ni mogo yi ka doni nyini ni fana de ye ka dina korota soro mogo kani ka doni ye ani majamuli ani togo ciden ko chogodi ako man talaba li ilma li yujariya bihi al ulama aw lumariya bihi sufaha aw yasrifa wujuha an-nas aw yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adqalahu Allahu an-nar ciden ko mo min niye doni nyini
puro eni doni ke bagaw de ka konkrasi ke puru ka konkrasi ke ni doni ke bagaw ni ka doni ye karasa de beshe kateme beka karasa de besha arabu kanna kateme beka karasa de kalalendo kateme beka eyi ka doni nyini ninde puru ni doni ke bagaw to ka konkrasi ke na ye awli mariya bi sufaha ube fendom bali ika ulu ewa kuma nyogona naye ni sigira yoromi ni yado munu nye kalambali ye doro ebe se ka toka kuma ye apuru ku soso ka fendom bali soso nu ka doni ye yoro ni sigira ye fo eka kuma de uka do ko doni ke bagay ciden ko ni mo mi ka doni nyini ni nyinde awli yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi ube ka doni ke de pour ka benya yele makana ema mogo kana doni ke bagaw to lamme mogo kana doni ke bagaw to ye mogo kana sigi doni ke bagaw to koro deka ede ye deka ede lamme deka sigi ede koro ciden ko ni mogo yi ka doni nyini ni hakilina de adqalahu Allahu nara ko ala bido tasuma kono yo malaka mado lambali ma hada madon an kan yire koroshi ni hadisa baye nyafo chokomi kitabu de dilalaka kumbabon an bode ta kan yugo hakili jigi barakallahu li wa lakum fil qur'ani li hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri li hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'il muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ولهذا كان السلف الصالح يكرهون السهرة قية الكراهة بل من ni hadisau ni ayaw nyogona de koso salafu salihu munu nye kabange bekindo salafu salihu ya kokoni ya dambela minhum ayyub wa naqai wa sufyana wa ahmada yere bange nkaddo doni ke baga munu nya ko salafu salihu ya kokoni ya dambela aba ayyuba buula naqai buula sufyana buula ahmad ibn hanbal be ulula nkaddo bekindo uyo ko konya dambe kana awaishi wa ghayruhu min al-juhad idha urufu fi makan irtahalu anhu awaishi al-qarani tunkera anona nyogonan munum banna jiala nu donna yurmi doro ube bo oyorola utafe ukaddo awaishi muluna nyogonan nu tara yoro mu nu ya do mugo ba fe kindo ya ube bo yoro la kata yoro were puru na utafe ukado qala ahmad kana ahmad ibn hanbali yaqulu uridu an akuna fi shabib makkah hatta la urafu qad bulitu bi suhura ahmad ibn hanbali ko alayya Allah nyini aleka ke makka iri tudo kono mogo kana sheka ale do comme ala ya lella la jarabini doniya e wuya ale do ko alayya kanu ale tunka ke makka ka iri tudo kono mogo kana sheka do comme ale donna la ya lella jarabi ko ale donna kana Khalid ibn Ma'dan idha kasrat halqatahu قام مقافة الصهرة خالد بن معدان تنكرا نار الشجرة درسولا نا لم بغا نو تشايرا كورودرو أبيولي نا بشرا أكنادو نا لك لم بغا تشايرا لك كورودرو أبيولي كابو مجلس لا كابو كالانيورا برو أكنا شكادو وكانوا يكرهون منهم أن يتلوا منهم الدعاء ويقولون أي شيء أنا
salafu salihu tunkera ulu bako hari mugoka ulu karama kubonya kana duawu nyinu fe utumbo ko te soma ni mo minye duawu nyinu dola kelemfe karasa duawu kenye abafo ne fana ye jonye ni nebe duawu ke mo ya salafu hari kana duawu nyinu ulu fe utumba ko kataba rajulu ila ahmad ibn hanbal yasaluhu du'a فقال أحمد بن حنبل إذا داؤنا نحن لهاجة فمن يدعو لنا شهدوا يلي تريتشي أحمد بن حنبل ما كو أحمد بن حنبل قد دعوك عليه أحمد كو ni aw nye dawuke ni nye jombe dawuke amfanaye na nye dawuke alaye jombe dawuke amfanaye wala mbalimaw ni jiyan laba min fula ni nyankan janto nyerela ni erejo soso munun nana ni senu munun be shitte munun be hadamadin ka kanu shitte ula erejo soso ula ne kallamme baga ka kanu ne kallambe baga ani ne ka don baga mbape ode ka caya ko kanu ka teme ko caya kanu ka teme mogo toka doni ke baga ko yibe do salafu sirana ko minne ko yibe do kono de mogo ka kanu ni erejo soso wula ne de ka ye erejo soso wula ka teme beka ne de ka walla jel baga ka caya ka teme beka ko kanu ne ka lame baga ka caya ka teme beka ko kanu ne ka tugu baga ka caya ka teme beka ko kanu dusukun kono ni erejo soso wula ka do ni erejo soso wula o de kama ibe ye salafu sirana minna ibe yo kono de wala hadama de an kanyere koloshi ni apare mununi ni jatala mununi ni filimeli munun fulani nye ni hadama de mi janto yirela wa badalahu min allahi ma lam yakunu yahtasibun ala kan kisoma mo chama bi yere miri ne wajulu kala badaye ne karamo badaye ne woleli kala badaye ebe baraji min miri qiyama keneka ni jora qiyama keneka fendo beta bangiye yijigite minna ala kan kisoma de wa badalahu min allahi ma lam yakunu yahtasibuna mumbo ollasi hadama demma nkaddo o kanu nkabange o kanu yere jira be kanne tame ni mo mi janto yere la fendo beta bangiye qiyama keneka yijigitunte minna على كان كسوما على كان تنغا أما ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين